Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala alamusaye Desembre kalo kile mugan kele samba fla ani mugan saba o bisimila mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna amalo dɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kurantigɛ ni o yɛrɛ kɔni kun cayalen don kosɛbɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni bɛ furakɛli kɛ yɔrɔ min na olu yɛrɛ kɔni ye welewele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma u b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin fitininw denmisɛnnin minnu ni olu bɛ wele ko prématuré ko olu yɛrɛ kɔni ka furakɛli kɛyɔrɔ la ko o yɛrɛ kɔni baaraw ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ kɛ ni kuranmafɛnw olu de ye o hokumu kɔnɔna na u ye welewele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma ko n'a sɔrɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'a yen nɔ o yɛrɛ kɔni kurantigɛ o yɛrɛ kɔni jɔ fɛn min yɛrɛ u ka pédiatre olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ani den fitinin ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ mara vitiriso minnu kɔnɔ ni olu yɛrɛ kɔni kurantigɛ ni u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ ka sabu kɛ ko o yɔrɔ in kɔni ko o fɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ labaara ni kuranmafɛnw de u yɛrɛ kɔni damakasi kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma nin ko in na. Alisa an bɛ to kɛnɛya ko o yɛrɛ kɔni kun kan dɔkitɛriw fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kuma alisa ko u yɛrɛ kɔni kunsi maakɔrɔbaw olu yɛrɛ kɔni ma u b'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na ko fiɲɛci ale ni sumaya ko o yɛrɛ kɔni barika bɛna bonya kosɛbɛ ni u yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ denmansaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ani maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don maakɔrɔbaw olu ladonni ma u b'a yira k'a fɔ ko ka janto kɛ nin ma ko fɔta ninnu na ka sabu kɛ fiɲɛ ale ni sumaya o yɛrɛ kɔni barika bɛ bonya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni bana o yɛrɛ kɔni ye ka ɲɛsin maakufɔta ninnu ma. sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni u yɛrɛ kɔni ye sɛnɛ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni daminɛna san 2022 kɔnɔna na ka don san 2023 la u b'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ɲɔ olu yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ni u yɛrɛ kɔni jaabidi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma o hokumu kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni u y'u ka nisɔndiya ni bonya yira k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni san kofɔta ka don ɲinɛ yɛrɛ kɔni sanna ko o yɛrɛ kɔni sɛnɛ ko olu yɛrɛ kɔni jaabi la. An bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balanzan do kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko Farabugu ale ni Masina kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni lakanaw ye ko halisa ko o yɛrɛ kɔni ma sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka wuli ko u yɛrɛ kɔni tɛ ka don baara caman o yɛrɛ kɔni na. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ tɛnɛn tɛmɛnen Desanburu kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ko sirabakasɔrɔ dɔ olu yɛrɛ kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati Faraba la a yirala k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la ni ale yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i dɛn ka tɛmɛ kamiyɔnba o yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o yɔrɔnin bɛɛ la wele o yɛrɛ kɔni bilalen kɛnɛya tigilamɔgɔ ma ni olu yɛrɛ kɔni cɛkɔrɔba in ko ka a yɛrɛ kɔni ta ka a yɛrɛ kɔni lase Kita ale yɛrɛ kɔni CCRF la an bɛ Ala deli bada ne ma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An
an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la burɛmkaw olu fɛ yen nɔ ni wagati damadɔ in na fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko jikankuru olu yɛrɛ kɔni binni ni o fɛn min o yɛrɛ yɛlɛmani ko o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛna sisan nɔ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛra kari tɛmɛlen u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko jikankuru o yɛrɛ kɔni yɛlɛmana ni maaw ye burɛmkaw olu fɛ yen nɔ ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na kunnafoniyaw dilen o yɛrɛ kɔni kɔfɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ ko nin kurun yɛlɛma in ko olu yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la bato o yɛrɛ kɔni fali kɔ Bamako ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mayanbugu Mayanbugukaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko da o yɛrɛ kɔni bɛ olu ɲɛ ko nka ko sunɔgɔ tɛ olu ɲɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko bando ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni ko o yɛrɛ kɔni don u ka sigida mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kun ko k'a sabu kɛ ni san yɛlɛma ye o yɛrɛ kɔni na ko denmisɛnninw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka don bingani walew la ko k'a sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ko ka u ka san yɛlɛmafɛnw ko olu ɲini ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa lakana o bɛ se ka sabati olu ka sigida kɔnɔna na cogoya min na. Ibrahim Bari ni ale yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni karamɔgɔba ye ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ maaw olu yɛrɛ kɔni kalan fɛn yɛrɛ an ka seconde school ye fo ka taa se lycée olu yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ daba masa ale yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma novembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na a yɛrɛ y'a k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni banna ka a si sanga k'o to san 72 ɲɔgɔn kɔ la ni muso 2 o yɛrɛ kɔni tun b'a bolo ani den 6 an bɛ ala deli badane ma ala k'o di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la République démocratique du Congo a yirala k'a fɔ bi araba don décembre kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na min yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni dayɛlɛla retard la dɔɔni a yirala k'a fɔ Congo ale n'a marabolo ma olu yɛrɛ kɔni ma kɔnɔnen don kosɛbɛ walasa u bɛ se ka na u ka kalataw kɛ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso fɛn min yɛrɛ ye DGSA o maaw ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla France ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don lakana o yɛrɛ kɔni ma ni u yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔba ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka tɛgɛ da o yɛrɛ kɔni kɛ o maa 4 ɲɔgɔn kan min yɛrɛ ni kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla o yɛrɛ kɔni kalama kunu tarata don décembre kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ni ma ko fɔta ninnu ko siga o yɛrɛ kɔni kɛlen don olu la kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛ ko ni maa 4 ninnu ko olu yɛrɛ kɔni kun nalen don ko ɲɛɲini o yɛrɛ kɔni na Burkina marabolo kɔnɔna na. Ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na maa min ale yɛrɛ ka foli b'an bolo o de ye Amidu Guindo ye an bɛ foli belebeleba k'o kɛ Amidu Guindo yɔrɔ ka bɔ yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire sugu belebeleba in kɔnɔna na Amidu Guindo ale yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don min ma o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanninw feerelen Côte d'Ivoire sugu belebeleba in o kɔnɔna na yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni i mago bɛ ale ka tigɛdɛgɛ la o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na fo ka taa se Côte d'Ivoire kɔkan ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ale ka tigɛdɛgɛ bɛ se ka lase yen nɔ an bɛ foli belebeleba k'o kɛ Amidu Guindo yɔrɔ ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ko o fɔ Amidu Guindo tɔgɔ la ko halisa ala ka sugu ja ka a tɛgɛ mɛn a ka baara la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna foli belebeleba kɛ maa min ye o de ye Musa Jara ye an bɛ foli belebeleba di Musa Jara ma ka bɔ yan nɔ fɔ Sénégal Musa Jara k'a ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn fɛn fɛn ni olu yɛrɛ kɔni sigilen don Sénégal marabolo kɔnɔna na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka Sénégal bɛɛ ko o fɔ Musa Jara tɔgɔ la ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.